amena do anga sujet kono le maximum de partage kunu AES ou yesigike uga sigina ou bena décision belebele badama doka parce que na klibala ministre de l'économie et des finances jamana nunu konna la olu yesigike ou bena fendama doka donc olu bena feminga kunu iba ye ka fo diplomatie mo no affaires étrangères we olu fene nanani bengan doye o benga iba logique de be ko la ni affaire ministre des affaires ministre des finances et ministre de l'économie et des finances olu mana beminga o gafe ka ke seben affaires étrangères diplomatie olu de be OK parce que ko diplomatie codé donc kunu affaires étrangères ou nana be fen damadoka femina ka nga attention attirer femi naba ira ka fo ko jigisibe ko malion kam se ga da AES la Burkina Faso aida AES la Nigérian aida AES la o juma ni juma iba e foro est-ce qu'il y a famu ou y décision badota ko ga barake autour des 3D défense diplomatie et développement défense e mune ka fereke ni jamana saba ou ka lakana ou ka assurer un financement à kato ou yerabolo a flana e mune est-ce qu'il y a famu développement ka fereke est-ce qu'il y a famu ka soro kolonso nyona pour que ni jamana saba bebe se ka ta nyon fait diplomatie e mune ka je ka décision baw ta nyon fait ka je ni jamana saba nous ni diya mo be kuma ou saba de be kuma est-ce qu'il y a famu kankelena donc au lieu de décision bawe donc décision principale yere mune balma ko kata vers une confédération confédération ou fin jumene iba bo confédération ne la kana fédération na confédération koroba iraka fo konin jamana saba a la mega yade confédération koromena ya foye o koro konin jamana saba balmao koube fait d'abord de 1 balmao ou ka armée ou ka ke armée clé ou confédération koube fait ou ka armée ou ka ke armée clé ou ka état-major ou ka ke état-major clé ou ka kelege ou ka ke kelege clé ou be fait ou ka armée ga fini clé do confédération a conséquence badoye ni est-ce qu'il y a femme confédération a conséquence badoye mouetouni balma jamana ou farale yonga ou ka nafolo kelendu ado fomi ma wari ou ka je wari kelena parce que nous jera wari kelena ba to be je kuku yere ka économie ka contrôler ou be je ku yere ka économie ka contrôler confédération nafa e mouetouni oba ira ka fo koni jamana saba kubna fanga blondo blasenga fanga blondo ubna olu blasenga o fanga blon abena ke sabawe jamana saba tokola ubna parlement do bla no wasablo ni jamana saba ka wasablo ubna o créer esiabon donc ni wasablo en créera ni sharia min tara a wasablo ngono o sharia be appliquer ni jamana saba be kono d'office balma o fédération est pratiquement wasablo no créer en fait o temele amaba iba e kafo ubena mwere ke tuni ubena jega gouvernement do bla sur place AES ka gouvernement iba e atoro jekulu min na be na ke sababu AES kunganko ni mogo be AES la ini jekulu min be kuma jekulu min no ya gouvernement président me kala est-ce qu'il y a un gouvernement me kala ministre ou be kala est-ce qu'il y a o jekulu olu de bena projet ou baraka o jekulu de bena charger ka war créer ka financement yini kana ni développement yini jamana saba imbe konnala o confédération o a conséquence doy est-ce qu'il y a femme confédération a conséquence do bena ke mouye kiriso ba do bena ke ni jamana saba no tokola kiriso ba ni ame confédération kirisobe ou bena kiriso ba do ke AES tokola donc ni problème munu ye AES jamana deun soro a jamana kelengelen be konnala iba ye kafo ni ma lafia soro ima nimisi wasa soro kirila iga jamana kono ibsega AES kiriso ba ibsega o sezi katiga problème kata adanatike katiga problème nyefo pour que solution mseka soro est-ce qu'il y a fam iga problème na iba ye kafo o confédération o ya nafa bado confédération iba ye anafa do mune abe fo mima ko traité fondateur
traité fondateur est-ce qu'il y a femme il va être qu'à fort on est confédération on est au charia de boule à beka au traité fondateur ni moi me fait de confédération africaine sont au traité fondateur est-ce qu'il y a femme donc on va ir à qu'à fort confédération na jamana saba beka souveraineté boulot mais domaine damadola ou be djeka bara kenyon fait domaine damadola ou be djeka ou décision ta yon fait ina fo sarasu ka domaine ou be djeko décision ta diplomatie par exemple Russie be fait ça ani Burkina ka bara ga ou ani Mali ka bara ga donc ni Russie be nale ani ni jamana saba de be djeka bara kenyon fait donc il va ka fo ni contrat min tarani jamana saba ni Russie tela la au contrat de be appliquer ni jamana saba be konna la jamana saba be ka armée bena ke armée bakele wa armée be équipé wa keleke mina me da armée be ma wa Russia ira ko bara de kan noama ka jamana saba ni o fra yonga ka kwani olu saba be yon fait iba e ka fo ko kan no ka fo be coopération ke ka kwani jamana kelengelen be malmo iba e ka fo ni confédération ni ana fa do Amado, Moro Keita nous, ou y fédération qui est à Wakati, indépendance Wakati. Mais, Moure ato la fédération tient en bolmo. Parce que, au lieu de fédération, ou madame ne faut la confédération na. Confédération ne veut sababouye. D'abord, parce que si il tisse qu'à la fédération na, tant qu'il m'a ma confédération na. Il va aux États-Unis, y'a nous qu'à fédération. Ou te la confédération est là qu'à sort qu'à fédération. Parce que la confédération ne peut pas sababouye. Jamana ou, yana ka fen beka faranyonga, ka ke jamana bakele. Parce que na ou que la fédération Mali toko te fort, Burkina toko te fort, Niger toko te fort. Abe fort, abe beka ke, abe benkelenga, ka ke jamana badoe, jamana mi no toko be fort, constitution belebele bado be jamana mi charia et régi. Maintenant, la confédération na, toujours abe fort Mali, toujours abe fort Burkina, toujours abe fort Niger, parce que beka souveraineté bi boulot. Donc, au étape d'abord koune, jamana de nga delignona, parce que ni a que fédération ka ke jamana bakele, au Coran, ni jamana saba bebe boué, Mali be tunu, Niger be tunu, Burkina be tunu, na que la fédération est drôle be tunu, toko do rebe yini, ka fort jamana bakele. Donc, au fédération. Bon, yani ga tout là, fika jatemne de gefolo, est-ce que le peuple ou yon fait? Est-ce que Mali, Burkina, Niger, est-ce que jamana de ou me fait ka barake ni yon? Est-ce que wa culture ou beta? Est-ce que wa travail ou beta? Est-ce que ou bena so? Est-ce que jamana de ou bena so ka soro ka frangonga? Est-ce que jamana de ou bena so ka armée ou ka ke armée clé? Bon, fika nyebla bara ou beke, ni mani assurance soro, ni grina kana fédération na ni alama janga beke échec. Abadon, Moro Keita, problème mien ou soro à l'époque où la fédération a kératini. Parce que au grina, ka fédération crée, est-ce qu'il y a famu? Ka toba roda a jamana la, ka soro est-ce qu'il y a famu? Ou ma jatemneke, est-ce que le peuple sénégalais ou le peuple malien, ou veut faire la culture ou ka kele? Parce qu'à Wakati, il va le peuple sénégalais, balmo français kunga akilna donolu kunga kojugu. Est-ce qu'il y a famu? Il va y avoir le peuple d'Aubé, français kunga dominer kojugu quoi. Oh, anime peuple mounou, ou la colonisation na, olu mason jomayama, olu mason français ka marama ou muguni marfarita. Balmo ni girina kibolu ke fédération nye, kasro ima assurance sudo soro. Balmo ni alama jange dondo présent et iba e kafo jamana de umbe fonyokongo. Dondo iba e kafo tubabu be do unu yonje. Mais ni fédération, ni be faganya, ni adam ne confédération na, ka fereke d'abord armée ou ka djé ka barake non yana. Ou beka ato résultat efficace soro. Kele konna la, terrorisme konna la. Ou ka peuple ou beka yon kanu. Ou be fe ou ka warka ke warkele. Est-ce qu'il y a famu? Ou be fe ou ka dugujugoro nafolo. A beka marani marachoko kele. Est-ce qu'il y a famu? Balmo ou confédération. Donc nous de l'eau là, nous menons là. Ou beka nya sanduru. Balmo ou be soro kana fédération na. Nous dans la fédération là, il va y avoir Mali biti, Mali togobe tunu, Niger togobe tunu, Burkina togobe tunu, jamana bak, jamana nous me fera nga ke jamana bakele ne est-ce qu'il y a femme. Donc nous gana jamana bakele, au bas il a un balmo, faut présenter les négayini. Est-ce qu'il y a femme? Faut présenter les négayini. Faut premier ministre kele négayini. Est-ce qu'il y a femme?
Donc député Mounoumbe, donc député Nounou, atna fo Burkina député, atna fo Mali député, atna fo Niger député, abe fo obuna be jamana minga ko togoda abe fo ko luga député o. Donc balmo ayre nyebe yoro fédération ko deninte. Donc ni adam ne confédération na. Iba ye ka fo ni o marchera kanya. Confédération au Cincinnati kanya. O de étape là-bas yani angata fédération na. Donc Moro Keita nous, au lieu de confédération étape sautée, ou mal ni peuple ou se ka jeka kekele, nous ka armée ou se ka jeka franyoga, ou mal nous ka culture ou betani yoye. Donc ni moi nous belladje, ni que fédération en bolmo toi ou bedon, jamana de ni yogonche, jamana do ni alama jange, jamana do tafo ah oui, ne rega soroga bo ni manga ke, ou bien iba ka fo jamana do be wili way ni menere fe, ne kele ne be ka ni jamana to belabo. Il va y avoir la fédération a éclaté. Mais Nantarata, à la fin, dans la fédération, la fédération Barga Bedouala, parce que Mouna, ni Mali ni Burkina ni Niger, la fédération, c'est que Mouna Benania. Parce que déjà, peuple ou Kara yon fait. Mali a révolution, Niger population est Mali demain. Burkina population est Mali demain. Burkina a révolution, Mali activiste est Burkina demain. Et si y a famou. Et Niger activiste ou Burkina demain. Bek mettre capitaine Ibrahim Traoré Kana. Niger Tala. Mali population gara Niger fait. Bek au général Abdraman Tiani. Mouroko ku prelen do ka farasra souka. Ni sera ko ka be Niger ka ngata Niger demain. Mali on yo fo Burkina bo yo fo. Donc o ba ira ko jamana dum me ka nyogon kanu jamana dum me ka nyogon mene. Donc no kera nan nana dona nata la fédération na iba ye ka fo échec te kala iba ye ka fo a fédération avait marché à fédération avec un wasai mais yano tche amta confédération na iba ye confédération union africaine ou confédération ne parce que dondo union africaine fene be faga fara yoko ngao ka ke États-Unis d'Afrique mais union africaine ou bushi ka confédération na c'est ka ke États-Unis d'Afrique parce que français be ka jamana chama manipuler bon on me c'est ka ke fédération kateme union africaine nga parce que ni jamana saba la France te nga mo manipuler nununa ni peuple saba de a lagnini sinon union européenne fene flé union européenne fene confédération ni ina fo ameka tasira nga kuba nyini ka ke États-Unis d'Europe balmo ma se America ou maso America ou yere ka jamana ou bla yona bon balmo omega temeni état bella ntaro ni afam omega temeni état bella iba e ka fo anga ni jamana saba kono peuple be ka nyogon kan peuple ga akilna kele surtout terrorisme ko o e jamana don beba do sa terrorisme ka nga kele o kera sababu ye ka jamana don ka u kanundo nyogona ka jamana don ku tindo nyogona donc jamana don u bebe ka nyogon mena jamana don be sonne no nyogon donc ibaye anana confédération na anwa confédération donc sogotala akacha ala fe nan sera kan dynamique maintenu amese ka ke fédération anu ye décision barota a décision anafaga boko jugu iba ye ka fo ne kuma fo wallahi we nga kuma la me ngo AES ngu kana da na klibala ne kuma fo dongodo ngu kana AES da au niveau des dirigeants AES akana da dirigeant ma akana ge dron tuma be ministre de benyogon la tuma be affaires étrangères de benyogon la tuma be premier ministre de benyogon la ngu ka peuple intégré wa affaires étrangères oui c'est que minga kunu ko ka ferege san ko société civile ko ka olu intégré ko ka Mali société civile Mali jeunesse Mali leaderu Burkina leaderu Niger leader d'opinion ana activistu ko ka ferege ko ka olu be intégré AES konna la mbalmo ne dara la ngam se ka fédération parce que nous kuma ninke wallahi na ntara be ka échec parce que ni erreur nous ne Moro Keita soro ne a fois plusieurs reprises na akli balanga vidéo là ne a fois plusieurs reprises mon nous AES ke kasro peuple ma associé ni ayebi Burkinabé Malien ani Nigérien peuple we yomene parce que activiste de village jamana la kujo on est alliance ke ka olu écarté olu tala tuma be ministre de benyoye peuple ga représentant on te ka yoye balmo dona nataola ni Francis dona présence ba onu yoje ku la fon yogo jom se ku ladia mo me se ku ladia o de peuple ba fort présent Allah folen no yogo on peuple de gal la yinin do ay fereke agatana fédération na agadimi aoda kerefe on peuple de be fe o asoro peuple kala la yona mo tese ga do ani yogonche
mais Moro Keita ka tan na peuple kuma kala ɲɔgɔn na kojugu i b'a ye Faransi donna ani ɲɔgɔn cɛ mais bi peuple kalalen don ɲɔgɔn na Burkina bɛ Mali fɛ Burkina bɛɛ Mali armée Kidal reconquête daminɛ wagati min na Burkina bɛɛ kun jɔrɔlen don Niger population bɛɛ kun jɔrɔlen don pour que Mali ka se ka victoire sɔrɔ Burkina attaque min kɛra Djibo Malien bɛɛ i b'a ye k'a fɔ an bɛɛ kun ka souffle retenilen don don min na o ye Djibo attaqué a don ne ma se ka sunɔgɔ n ko parce que n ko Ala k'an kisi ni ninnu ye se sɔrɔ Djibo kan n ko AES ko bannen n ko Ibrahim ka fanga tiɲɛtɔla ye donc i b'a ye Burkina problème bɛ ne jɔrɔ cogo min na a bɛ Malien bɛɛ jɔrɔ ten Mali problème bɛ Burkina bɛɛ jɔrɔ i b'a ye Niger problème a bɛ Malien jɔrɔ a bɛ Burkina bɛɛ jɔrɔ donc peuple de kan ka fara ɲɔgɔn kan parce que peuple ka fara ɲɔgɔn kan de ye alliance parce que président t'a la chef d'état t'a France bɛ se ka don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ France bɛ se ka hadamadenw hakili yɛlɛma donc o risque bɛ mais ni peuple donna ɲɔgɔn na France tɛ don yɔrɔ sɔrɔ donc an bɛ ka taa sisan min na est-ce qu'il y'a faamu c'est-à-dire o de ye taga cogo ɲuman yɛrɛ donc balimaw o sujet bɔlen an bɛna an ka sujet filanan na balima a b'a ye k'a fɔ général Gabu a kɛlen gouverneur ye i b'a ye k'a fɔ a ye président rencontré ka ministre rencontré ani Choguel u nana ɲɔgɔn ye a ɲɔgɔn ye kɔnɔna la Choguel ye conseil dɔw di général Gabu ma Kidal balimaw wallahi ne tɔ sɔnna Choguel ye i b'a dɔn k'a b'a ka domaine maîtriser i b'a dɔn k'a bɛ nord dɔn parce que nord problème kɛlɛ tɛ dɛ marifa dɔrɔn tɛ il faut k'i ka nord dɔn de a ye général Gabu wele a nalen a ye conseil damadɔ di Gabu ma est-ce que i y'a faamu a nana ni historique ye a ko k'ale kɛlen premier ministre ye k'a ye sema mɔgɔw bɛɛ wele ani u ka sigi donc quand nous sigira diɲɛ proposition tɛ a ma min f'u ye a ko k'a y'aw sen bɔ Faransi sen na a y'aw sen bɔ Algérie sen na a ye maliyɛn de ye a ye n'an ka sigi ka kuma a ye n'an ka bɛn kelen ka Mali y'an ta de an ka jɛ ka baara kɛ a bɛ ka nin conseil di Gabu ma ko mais terroriste sema mɔgɔw u nana pendant que u bɛ sigi ka fɔ o la i b'a ye k'a fɔ n'u bɛnna kan min kan u bɛ taa Faransi ɲininka n'u bɛnna kan min kan u bɛ taa Algérie ɲininka i b'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ minnu don a dɔw ils sont manipulés téléguidés par l'extérieur a bɛ ka segin nin kuma kan Gabu ye o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ni Gabu taara diyagoya Kidal il doit chercher à rencontrer certains leaders de la SEMA pour que bɛn bɛ se ka na mais a bɛ fɛ ka min fɔ Gabu ye nin yɔrɔ la a b'a dɔn wa ko n'a y'a ɲini ka SEMA mɔgɔ dɔw n'a y'a ɲini k'u rencontrer a kana sɔn k'a ka temps perdu quoi a ka kuma in bɛ nin laɲini de kɔ quoi parce que SEMA mɔgɔ i b'a dɔn temps perdu de ka d'u ye e bɛna to k'i n'u ka to négociation na i n'u ka to kuma la u b'a yir'i la oui an bɛna bɛn u b'a yir'i la an ka nin kɛ an ka nin kɛ i bɛ bɔ min kalama u b'i ka temps perdu a bɛ fɔ ko nin san damadɔ kɛra Gabu nana ko foyi ma se ka kɛ i b'a dɔn a bɛ fɛ k'o conseil de di Gabu ma c'est-à-dire n'i taara il faut se méfier de la SEMA n'i y'u ka cadre wele temps ni dɔ d'u ma mais kana mɛn discussion na dɛ temps fitinin dɔ d'u ma kana mɛn négociation na dɛ sinon u b'a ɲini k'i ka temps de perdu u mɛnna u bɛ fangaw ka temps de perdu a bɛ ka nin conseil di Gabu ma o ye fɔlɔ ye a ma dan tuguni ne yɛrɛ sɔnna Choguel ye tuguni a ye conseil dɔ di Gabu ma parce que a b'a dɔn nin ni gestion administrative tɛ kelen ye a y'a yira k'a fɔ ko Kidal kɔnɔna la ni Kidal ville yɛrɛ tɛ Tessalit Aguelog olu bɛɛ mago bɛ service sociaux de base la da Choguel ko ministrew bɛɛ ka rapport kɛ fɛn o fɛn ni Gabu mago bɛ se ka jɔ a la rapidement Kidal pour k'a ka baara bɛ se ka nɔgɔya a bolo ko ministre bɛɛ k'i ka évaluation kɛ k'o point kɛ o bɛ kɛ document dɔ ye ale yɛrɛ ni Gabu u bɛ taa di président ma président b'a remettre Gabu ma o bɛ k'a ka feuille de route n'a taara a bɛ nin de kɛ Choguel ko Gabu ma ko n'a taara ko Kidal a ye nin lamɛn dɛ wallahi i b'a dɔn k'a bɛ kɔrɔnfɛla don a ko Gabu ma ko n'i taara Kidal ko fɛrɛ kɛ est-ce qu'il y'a faamu tribu minnu bɛ yen parce que dɔw Gabu ka nomination dɔw bɛ ka taa kɛ k'a bɔlen don c'est-à-dire ko Gabu bɔra tribu dɔ de la ko tribu tɔw k'a tɛna olu wele n'o ye Imgadu ye k'a tɛna tribu tɔw wele k'a bɛna olu la écarter Choguel ko n'a taara k'a ka fɛrɛ kɛ a k'an ka baara fɔlɔ min kɛ a ko a bɛ fɛrɛ de kɛ est-ce qu'il y'a faamu ka communication gagner parce que ko in na Gabu ka mission in na gouverneuriat yɛrɛ dɔrɔn tɛ quoi il faut réussir la paix donc communication il faut que k'a ka fɛrɛ de kɛ communication na parce que ko diɲɛ mɔgɔ bɛɛ ka caméra de baarakɛlen bɛ Kidal la u k'a fɔ dɔrɔn ko wayi ko communauté dɔw écartelen don ko communauté dɔw kɛlen bɛ den kɛrɛfɛ ko donc ko n'a taara
ko communauté ɲɛmɔgɔ a ka wele n'a wele a ka tila ka u bila u ka communication a ka tila ka u bila est-ce qu'il y a bon u ka kunnafoni kɛ u yɛrɛ k'u ka population wele u kana parce que i b'a dɔn ni Gamu ye weleli kɛ Choguel mana weleli kɛ ou bien Assimi communauté dɔw t'u yɛrɛ y'a kɔnɔ mais n'u yɛrɛ ka leader bɛ i b'a sɔrɔ u bɛ leader dɔw lamɛn ko Gamu k'a ɲini k'u rencontrer o leader ninnu mana na a n'u ka sigikafɔ kɛ a yɛrɛ ka tila ka u bila u ka appeliw kɛ u ka videow kɛ u ka conférencew kɛ k'u tɔɲɔgɔnw wele u tɔɲɔgɔnw mana ye k'a fɔ k'u yɛrɛ ka leaderw k'u ni Gamu bɛ ka baara kɛ a b'a to u ka communauté bɛ confiance sɔrɔ u bɛ segin ka na Kidal parce que bi diɲɛ bɛɛ ka caméra de baara kelen bɛ Kidal kan u sigilen bɛ dɔrɔn a ka fɔ ko siyala tunu kɛra u sigilen bɛ dɔrɔn a ka fɔ ko population dɔ kɛlen bɛ den kɛrɛfɛ ye donc ko Gamu a ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ est-ce que y'a faamu c'est-à-dire communauté ɲɛmɔgɔw ka wele ka population ka confiance gagner parce que n'o gagnera communauté internationale u ɲɛ bɛ bɔ an na sinon halisa u jigi laban ye min ye Kidal a ka fɔ surtout aw m'a ye n'a y'u ka radio kirikaraw lamɛn u bɛ taa ko u ye ko Mali armée binna ni communauté kan Mali armée ye nin kɛ tan nin donc u bɛ fɛ ka nkalon de tigɛ donc il va falloir Gamu ka communiquer a ka communiquer yɔrɔ an b'a dɔn par nature kuma man di Gamu ye parce que o ye militaire bɛɛ cogo ye mais a bilalen gouverneuriat la Choguel ka laɲini b'a yira a ka don kuma la a ka to ka explication di ko o ko bɛ ka kɛ Kidal a k'a bɛɛ ɲɛfɔ a k'a bɛɛ expliquer est-ce qu'il y'a faamu wa est-ce qu'il y'a faamu a ka gɛrɛ commune a mana action kɛ a ka communication kɛ i b'a ye ko de b'a to a ka baara a bɛ ɲɛ a bolo balimaw ninnu ye conseil ye ni expérience tɛ mɔgɔ min na i tɛ se ka nin conseil di wallahi ni expérience t'i la o tɛmɛnen kɔ Choguel bɛ ka ko kura min kɛ bi CEDEAO la balimaw o tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ ka bi parce que i b'a dɔn le Mali est écouté par les peuples de l'Afrique Choguel bɛ ka baara min kɛ sisan o ye ka CEDEAO yɛrɛ véritable visage k'a yira africains na k'a yira bi ko problème kelen min bɛ farafinna Faransi talen kɔ o ye CEDEAO de CEDEAO de bɛ sa Faransi ka mission na CEDEAO de bɛ sa américains ka mission na CEDEAO de bɛ sisan est-ce qu'il y'a faamu tubabuw ka baara la c'est-à-dire a bɛ ka CEDEAO u gundo k'a ta k'a waraka donc n'u gundo tara k'a waraka peuple de bɛna ba CEDEAO la n balimaw an tɛ Choguel bɛ ka na ni communication min ye a ko ko terroristes bɛ min kɛ ko CEDEAO bɛ o de kɛla bi terroristes mana taa jamana minɛ ou bien embargo bi a kan n'u taara jamana minɛ i b'a ye k'a fɔ u mana taa jamana parti min minɛ i b'a ye u bɛ dumuni ni balo bɛɛ tigɛ pour que i ka dɛsɛ kɔngɔ k'i faga on ko CEDEAO fana b'o de kɛ à travers les embargos a b'a dɔn objectif fila de bɛ nin message la de un a bɛ ka CEDEAO yɛrɛ lasiran embargo ye sisan CEDEAO ka méthode de ye embargo ye a bɛ k'a yira CEDEAO i ka embargo in n'i y'a i bɛ k'a kɛ laɲini o laɲini kama bɛɛ kɔrɔ bɛɛ kalama e bɛ fɛ ka jamanaw bila dingɛ de kɔnɔ pour que jamanaw ka kule ka Faransi deli ko donc k'a tɛ marché ko CEDEAO bɛ ka baara min kɛ k'a ni terroristes bɛɛ bɛ ka baara kɛ o kɔrɔ ye CEDEAO ye organisation terroriste de n'o fɔra est-ce que peuple bɛ sɔn CEDEAO la tuguni a message filanan nin ye ka adressé peuple de la peuple an ye tɛ CEDEAO bɛ ka min kɛ aw la aw peuple minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ CEDEAO bɛ ka aw minɛ k'aw di Faransi ma wa ni aw ko k'a bɛ muruti don o don a bɛ aw bila dingɛ kɔnɔ a bɛ jahanama jigin aw kan a bɛ kɔngɔ bila aw la pour que a ka kule ka Faransi wele a bɛ ka CEDEAO negebɔ de farafinna CEDEAO jamanadenw na parce que nin message bɛ ka adressé CEDEAO population de la balimaw est-ce que y'a faamu nin b'a yira k'a fɔ ko Mali bɔtɔ don AES la o dɔrɔn tɛ nin ye message dɔ de ka CEDEAO ka influence de dɔgɔya farafinna kɔnɔna la parce que n balimaw n'an ye AES sigi cogo o cogo an bɛ Faransi gɛn de ka bɔ espace CEDEAO kɔnɔ wa o baara ni o fɛɛrɛw dɛ n balimaw communication in n'i y'a analyser i b'a ye k'a fɔ o fɛɛrɛ de tigɛtɔ filɛ a hakili b'a la Faransi bɛ gɛn wagati min na Choguel ye Faransi ta k'a da lɛfɛ kɔnɔ k'a yira diɲɛ mɔgɔ la farafinna bɛɛ banna Faransi la bon bi an ɲɛ bɛ Choguel bɛ ka communication kɛ a bɛ ka CEDEAO negebɔ farafinna la de n'i ye sondage kɛ bi ka CEDEAO ka popularité la CEDEAO yɛrɛ jamanadenw kɔnɔna la wallahi b'a ye k'a fɔ ko jamanadenw si tɛ CEDEAO fɛ bɛɛ tigɛra CEDEAO la donc CEDEAO Choguel bɛ ka nin communication min kɛ nin de bɛ CEDEAO tɔɔrɔ wa nin bɛna CEDEAO siran
ka embargo bi est-ce qu'il y a famu jamana ka jamana munu mana coup d'état ke dans l'avenir ka bo France ka mara kono CEDEAO abe siraba ko Choguel be ka kuma mfo ne coup d'état ke dro ko nunu nga peuple be wili CEDEAO kama anyebe abe ka terrain do de préparer mbolma wallahi angana yo nege abe wallahi abe jamana mara chogodo Choguel abe farafina don abe kan communication mi nga CEDEAO be na margo dabla wa farafina peuple avec un akli daele de ku akli préparé est-ce qu'il y a famu ay ban CEDEAO la CEDEAO main awma CEDEAO de beka awke esclave ataka développer li ngere abe CEDEAO de parce que de euro foite France la farafina tuguni ni CEDEAO te donc ni CEDEAO ko de bantola e don ta balma Choguel be stratégie don trop wallahi Choguel be stratégie don trop donc balma ay ni discours minge c'est impeccable balmo odela anga mugo bla yoro la mugo mina ba place mérité wane dans mala ni jamana autorité ye ko beto Choguel ka bolo kono nous torako wallahi CEDEAO bechi abenala CEDEAO bechi farafina betre union européenne na ani union africaine na aba ke jogo dongwa donc ne ko me mini ndoro anga autorité aoji yaga to ako ay chokoroba minere wallahi ay chokoroba minere donc ni message de kumembolo ka da au kloka